Aw ni ɲantuma bi ye sibiri ye février kalo tile 7 san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoniya gale o bɛ tali kɛ an ka furancɛna fanga jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta kabi san 2026 jɔra fo kana se an bɛ wagati min ko sisan ale kɔni b'a la ka jamana cakɛda yɔrɔ kɔni bisimila Kuluba palais kɔnɔna na ka sanga ni sankura foli hukumu kɔnɔna ye. O de la alamisa tɛmɛnen ni o bɛnna janvier kalo tile 5 ma san 2026 a ye an ka jamana fintigila ka ɲɛmaw kɔni bisimila Kuluba palais ale kɔnɔna na. Kɛnɛ mun kan an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba ni o ye état major général des armées ale ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa ma ka sababuya kɛ a ye wulikajɔ mun sigi sen kan yaasa an ka finitigilakaw kɔni bɛ se ka kɛlɛkɛminɛn kura caman olu sɔrɔ san 2025 kɔnɔna na ko kɔni baara caman waliyara. O kɔfɛ an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta a bɛ kuma ta waati mun na a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma u bɛ wulikajɔ mun na yaasa basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana ale kɔnɔna na ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu kɔni bɔnɛna u ni la jamana lakanani sira fɛ ani fɛn min ye maa minnu kɔni jɔkina an bɛ wagati min na ko sisan finitigilaka kunda a ye foli kɛ ka ɲɛsin ni maa kofuta ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Kunungo juma janvier kalo tile 6 san 2026 halisa an bɛ to Kuluba palais ale kɔnɔna na an ka furancɛna fanga jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye jɔnjɔn ta ni k'a di jamana baarakɛla ma 36 bɔɲɔngo ma ka sababuya kɛ u ye wulikajɔ mun kɛ jamana kɔnɔna na walasa ka waleɲumandɔn foli kɛ u ye a bɛ fɔ mun ma ko nanzarakan na ko distinction honorifique nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen waliyara kunungo Kulubaka olu fɛ yen nɔ an ka jamana ɲɛmaa kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin ni maa kofɔta ninnu ma ka sababuya kɛ u ye cɛsiri mun sabati jamana ale kɔnɔna na. An bɛ taga Tomiyankaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan taji kɔni sɔngɔ ka gɛlɛn yen kosɛbɛ hali ni o y'a sɔrɔ an ka jamana marayɔrɔ caman na taji kɔni bɛ ka feere sɔngɔ la sɔngɔ mun ni o fɔra an ka jamana marabaaw olu fɛ nka Tomiyankaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na ko sisan Tomiya ni a lamini taji kɔni sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ ni marayɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen ni o bɛnna février kalo tile 4 ma san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko dugutagalaw ka mobili 4 ni o bɛ tali kɛ minibisi de 4 na wagati mun na nin bolimafɛn 4 ninnu b'a la ka bɔ Gawokaw olu fɛ nɔ ni k'i kunda an sɔngo kan fɛn min ye maa maramafɛntigi bugunatigɛbali dɔw kɔni taara sira da nin bolimafɛn 4 ninnu ɲɛ ka kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen u ka nafolomafɛnw ani fo ka taa se u ka nafolo ma ka bɛɛ lajɛlen taraki u la nin waleya in kɛra nin maa kofɔta ninnu fɛ nɛgɛ kaɲa 13 wagati Gawo ale ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ. Jawando service wulila deliko la ko kura ne ba ne fa e de sigilen bɛ ka i bolo fila da i sen kan terɛnko gɛlɛya ko hami b'i la o ta ka bɔ i la Jawando service ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko terɛn bɛ olu bolo cikɛni na terɛn ninnu ye 250 mètres carrés de sefa wari 600,000 ani 500,000 awɔ sefa wari 600,000 ani 500,000 frais de transfert fɛnɛ bɛ a la titre foncier de don titre individuel ni tɛ cikɛni na fɛ senu fɛnɛ bɛ yen nɔ sefa wari 800,000 o fɛnɛ ye 250 mètres carrés baramali masurunya la o t'a bɛɛ ye dɛ Jawando service bɛ ka so jɔlen bannen ni ka o di ma o ma cité F3 ye sefa wari 35,000,000 a tɔ man ca bilen dɛ i boli joona i kana i sen ka ye Jawando service ale ka cité ale kunkan kow la i mago bɛ terrain gansan na walima i mago bɛ so jɔlen bannen na Jawando service bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ Jawando service ale dagayɔrɔ filɛ nin ye Sotiba 00223 79 09 48 48 Jawando service kalikan de don ko san 2026 in na denbaya kelen so kelen. An ka jamana marabaaw ka ladala ɲɔgɔn ye mun bɛ kɛ n'a bɛ fɔ nanzarakan na ko conseil des ministres o kɛnɛ sigira Kulubakaw olu fɛ yen nɔ kunungo an ka jamana ɲɛmaa ale tun bɛ kɛnɛ kofɔta in kɔnɔna na u kɔni ye yɛlɛma don ko caman na u ye baara kura caman sigi sen kan a ye maa caman kɔni bila jɔyɔrɔ dɔw la o dɔ bɛ tali kɛ colonel major Dawuda Sangara an bɛ wagati min na ko sisan ale kɔni kɛra chef d'état major général adjoint de l'armée de terre ye o ye an ka finitigilakaw ka bolofara mun ɲɛsin bɛ duguma kɛlɛ ma ni a bɛ fɔ ma ko armée de terre Dawuda Sangara ale kɔni kɛra olu ka ɲɛmaa dangan ye an bɛ wagati min na ko sisan yani a k'a bila nin jɔyɔrɔ in na a tun ye fɛn min ye commandant de zone numéro 3 Kidali marabolo ale kɔnɔna na.
an ka jamana marabaaw olu kɔni ye san 2026 san 2027 ta k'a kɛ fɛn min ye kalan san ale ni seko ni dɔnko yakubali san ye u y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔni si tɛ se ka taa ɲɛ ni kalan ma sabati jamana mun kɔnɔna na o de la fɛn min ye san 2026 san 2027 o taara an ka jamana marabaaw fɛ ni k'a kɛ kalan san ye ale ni seko ni dɔnko yakubali san ye. An bɛ taa bangasikaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye bangasi marabolo bolola baarakɛla dɔw kɔni bɛ gɛlɛyaba o kɔnɔna na ka sababuya kɛ jatigɛwale tigilamaw kɔni b'a la ka bagabagali mun ta ni ka ni bolola baarakɛla ninnu kɔni sɛgɛrɛ mun bɛ tali kɛ numunakaw yɛrɛ kɔni na wagati min na k'u bɛ taa u ka yiriw kɔni magoɲa yiriw kɔni tigɛ kungo kɔnɔnaw na fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw kɔni b'a la ka bagabagali ta k'u sɛgɛrɛ mun yɛrɛ kɛra sababu ye yiri kɔni sɔrɔli ka gɛlɛn numunakaw yɛrɛ bolo yaasa k'u ka baara olu kɛ cogoya mun na. An bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina dugu mun bɛ yen n'a bɛ wele ko Kɔlɔngo Toma kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko jatigɛwale tigilamaw kɔni taara bagabagali ta ni k'u ka kalanyɔrɔ kɔni sɛgɛrɛ k'u taara fɔ nin dugulamaw kɔni ye k'u ka kalanso kɔni datugu yanni wagati dɔ cɛ ko n'u seginna ka n'a sɔrɔ fɛn min ye nin kalanyɔrɔ kofɔta ninnu kɔni dayɛlɛnnen don k'u na masiba jigin nin ma kofɔta ninnu kan mun yɛrɛ kɛra jatigɛba ye nin dugulamaw bolo u bɛ wele bila an ka jamana marabaaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ yaasa fɛn min ye u ka kalanko o bɛ se ka sabati cogoya mun na. An minnu tun sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na nin bɛ dasigi kɛ an ka bi sibiri kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.